San 40 à peu près. À peu près, i bɛ ka philosophie kalan kɛ. Sisan ne bɛ e ɲininka, philosophie mun fɛn sugu don? Philosophie a bɔra yɔrɔ jumɛn fo ka se an b'a kalan ekɔlisow la? Hali minnu t'a kalan ekɔlisow la, mais olu b'a mɛn ko philosophie, philosophie fɛn sugu jumɛn de don? Effectivement, nin ye ɲininkali ɲuman ye. Philosophie a bɔra yɔrɔ jumɛn, a nana cogo di, mun fɛn sugu don? Tiɲɛ na, nin question in ka ɲi, a ka ɲi, question ɲɛnama don, parce que anw yɛrɛ minnu bɛ philosophie kalan, anw ye fɛn dɔ lakɔlɔsi philosophie la. U y'a ye, hali minnu yɛrɛ tɛ ekɔliso yɛrɛ yelen dɔn, olu bɛ to k'a fɔ: i bɔ n kunna n'i ka philosophie ye dɛ, nin ye philosophie de ye. Nin ye philosophie. Philosophie yɛrɛ, fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko anw ye philomaniw ye. Donc i m'a ye, fɛnw b'a fɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na cogoya min na, ko anw, ee, bɔ an kunna sa, e ye philomane de ye. Donc anw bɛ kɛ mɔgɔw bolo i b'a fɔ ko fɛn sugu dɔ, alors que vraiment a tuma sera an ka a ɲini ka kow fɛsɛfɛsɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na, ka tiɲɛ ni nkalon yira mɔgɔw la. Mun na? Dɔnniya bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ ko philosophie, dɔnniya bɛɛ bɔra ale de la. Dɔnniya bɛɛ bɔra philosophie la. Dɔnniya bɛɛ, bɛɛ jɛn'a ma k'a fɔ ko dɔnniya bɛɛ bɔra philosophie in kɔnɔ. Diɲɛ bɛɛ jɛn'a ma k'a fɔ ko philosophie in ye dɔnniya bɛɛ b'a ye. La mère des sciences. La mère des sciences, la philosophie est la mère des sciences. An b'o mɛn tubabukan na, mais bamanankan in, an sekun y'i maaw de ye walasa i ka se k'a walawala an yɛrɛ ka. Donc maintenant, o b'a yira k'a fɔ la philosophie, la mère des sciences, o b'a yira k'a fɔ ko dɔnniya bɛɛ bɔra philosophie in na. Mais bɛɛ b'a dɔn, bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ, bɛɛ b'i ka hakilinata fɔ a kan, nka a dɔnbaga ye kelen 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 kelen. Ka tila tugun ka t'o kɛ kalan belebeleba ye lycéew kɔnɔna la, denmisɛnninw bɛ na k'u kɛ o kan k'o kalan, mais hali bi o philosophie kelen in kɔnɔna jɛyalen tɛ mɔgɔw ye. An kɔni b'a mɛn philosophie. Voilà. Ɔ, philosophie ni dɔnniya bɛ ba ye, ale yɛrɛ ye mun fɛn sugu ye? Maintenant, philosophie in ye mun ye? Philosophie in ye dɔnniya de ye. Dɔnniya de don. Dɔnniya de don, kalan de don. Tubabukan na, an ko ko science de don. I y'a faamuya? A bɛ i komi histoire ye géo bɛ cogoya min na, a bɛ i komi physique bɛ cogoya min na, a bɛ i komi chimie bɛ cogoya min na, a bɛ i komi maths bɛ cogoya min na, a bɛ komi bio bɛ cogoya min na, sociologie bɛ cogoya min na, ale fana b'o cogoya la dɛ. Dɔnniya de don, dɔnniya ba sigilen don, a n'a sariyaw n'a laadaw fana bɛ ɲɔgɔn na i komi dɔnniya tɔw.